Ko an ye aya min fɔ ko Ala ko ale ma kuranna jigin arabuw kan, kitabu jigin arabuw kan kuranna ɲɛ, a ma ciden ci u ma ciden ɲɛ. Donc ni a bɛ fɔ ko ciden mɔgɔ dɔ fatura ciden ɲɛ k'u bɛ jahanaba kɔnɔ, ko ni nin bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Olu taara jahanaba kɔnɔ, kitabu ma ci ma ci u ma, donc ciden tun ma ci u ma. Dɔnnikɛbaaw ye nin jaabi: kitabu ma kɛrɛkɛrɛ ka jigin arabu de kan, ciden ma kɛrɛkɛrɛ ka ci u ma ciden ɲɛ, mais Ibrahima ka diina tun bɛ yen. Ibrahima ka diina de tun bɛ Maka. Amuru bin Luheyi al-Kujaji, o de nana ni boli bato ye ka Ibrahima ka diina in bɔ yen. O de y'a to tile nɔɔrɔ yɛlɛmani sali, ciden ko ale Amuru bin Luheyi al-Kujaji ko ale y'a ye jahanaba kɔnɔ, a ka nugudenw bɛ fufa nɔfɛ, ko parce que mɔgɔ fɔlɔ min ye boli bato don Maka, ko ale de don. Donc Ibrahima ka diina tun bɛ yen. Kitabu min jiginna Ibrahima kan, est ce que o ye kuranna ye? Est ce que o jiginna arabu de kan? Han, Ibrahima ka diina de tun bɛ arabu bolo. U yɛrɛ de nana ni fulankafoya don a la. Kelen filanan, fatara dunkɛw minnu fatura ciden ɲɛ san'a ka ci, sani kuranna ka jigin, dɔnnikɛbaaw y'u tila ka taa tila yɔrɔma saba. Fatara dunkɛw dɔ bɛ ciden yɛrɛ ye seereya d'a ma, ka kuma d'a ma ka jɛya ɲɛ k'olu bɛ jahanaba. An bɛ da la olu bɛ jahanaba de. Min ye komi sahibu mihijan ni ciden ko beretigi de tun bɛ Maka, n'a bɛ hijudenw ka fɛnw sonya, n'a bɛ tawafu la, bere de b'a bolo. Hijuden min ka minɛn b'i bolo, a bɛ bere ku komi an bɛ tiga gosi ni bere sugu min ye, a bɛ bere meleke i ka minɛn na. Ni e b'i ka tawafu la, e bɛ jama la, i ka hakili t'a nɔfɛ, a bɛ bere kɛ k'a sama ka na yɛrɛ ma ani n'a ye. N'a ye bere dilo min t'a la, ni a y'a sama, e bɔra i ta kalama, a b'a fɔ hakɛ to, n ka bere de dilola la. Ciden ko ale y'o ye jahanaba kɔnɔ. Sahibu mihijani ko a y'a ye jahanaba kɔnɔ. Amuru bun Luheyi, a fatura k'a sɔrɔ ciden ma ci, ciden ko a bɛ jahanaba kɔnɔ. Nin ye hadisa sahante, Buhari ni Muslimu hadisa sahalen ye. Ciden yɛrɛ ko minnu bɛ jahanaba kɔnɔ fatara dunkɛw la, olu bɛ jahanaba kɔnɔ. Ciden de y'a fɔ. Bon, cogoya filanan, ciden yɛrɛ seereya fana dɔ ko dɔw bɛ arijanna kɔnɔ, olu fana fatura ka sɔrɔ ciden ma ci. Jeyidu bun Nawfal, Jeyidu bun Nawfal, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, ale a fatura ka sɔrɔ ciden ma ci. Ale tun bɛ Maka, a ma sɔn ka boli bato ka boli bato kɛ, a ma sɔn ka dɔlɔ min, a ma sɔn ka jifa sogo dun. A wulila ka taa yahudiyaw fɛ ko a bɛ taa diina ɲuman ɲini. Yahudiyaw y'u ta cogoya fɔ, a ko nin tɛ diina ɲuman ye, a ma sɔn ka don a la. A taara nasaraw fɛ ko a bɛ taa diina ɲuman ɲini. Nasaraw y'u ta cogoya fɔ, a ko nin tɛ diina ɲuman ye. Tawhidi bɛ dusukun in kɔnɔ, mais kitabu ma ci a ma, ciden ta mɔgɔ ciden tɛ ma ci a ma. A nana sigi Maka ka sigi n'a yɛrɛ ye dɔrɔn, a ka tawhidi b'a dusukun kɔnɔ ko Ala kɔni ye kelen de, foyi man ka fara Ala kan. A ma far'u ka bori bato la, a m'u ka dɔlɔ min, a m'u ka jifa sogow dun. Ciden ko a bɛ arijanna. Warakatu bun Nawfal, tuma min ciden ye Jibirila ye, a ye fɔlɔ don min a siranna, an ba Karijatu n'a taara Warakatu bun Nawfal de fɛ. Tuma min a y'a kibaruya fɔ ko haja namusi leji unjila la Musa, nberenin kan na u b'a fɔ Jibirila de namusi. A ko Jibirila min jiginna Musa kan, ko o de bɛ ne ma, i bɛna kɛ ciden de ye. A y'a sɔrɔ Warakatu bun Nawfal arabu de don, mais ale ye nasara diina de kalan, k'u ka kitabu kalan, a nasarayara de, tun bɛ nasara diina de la. A kɔrɔla, a ko ciden ma, n b'a fɛ don min n'i ka mɔgɔw b'i labɔ yan, k'i sɔrɔ kamalen kɔrɔ ni n b'i dɛmɛ. E ciden ko yala ne ka mɔgɔw bɛ n bɔ yan? A ko ɔhɔn, i ni min bɛ na ko Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara a kan, mɔgɔ si n'a mana dugu la n'u m'u kɔ dɛ, u bɛ n'i juguya ya koyi, u b'i ko, u b'i juguya, u b'i gɛn. N b'a fɛ a dɔn a k'i sɔrɔ kamalen kɔrɔ yan ka i dɛmɛ. Warakatu bun Nawfal ka nin fɔ, a ma mɛn a fatura. Ciden ma ci a ɲɛ na, mais ciden ko ale sɔgɔra a la ko a y'a ye arajanna kɔnɔ, fini jɛmanw b'a kan na. Nin tɛ fatara dun kɛ cogoya filanan ye wa? Cogoya sabanan, ciden y'a da de minnu na, ciden y'a da de minnu na, a ma fɛn fɔ u ka kibaruya la, a m'a fɔ u bɛ arijanna, a b'a fɔ, a m'a fɔ u bɛ jahanaba. Ninnu u b'a fɔ olu ma fatara dun kɛ, olu ka ko bɛ u ni Ala cɛ kiyama. Ala yɛrɛ bɛ olu lajarabi ni fɛn dɔw ye kiyama kɛnɛ kan, min ye Ala ka ɲamarukan bato ye. A bɛ dɔn k'a fɔ hali ni e tun ye diɲɛ kɔnɔ, ni ciden tun cir'i ma, i b'Ala ka ɲamarukan bato, i bɛ taa arijanna. Ni Ala y'u ɲamari ni min ye kiyama kɛnɛ kan, ni min y'a sɔsɔ, huja jɔr'i kan k'a fɔ ja hali diɲɛ kɔnɔ ni ciden tun cira e ma, i tun bɛ ban nin cogo da, e bɛ taa jahanaba. Donc fatara dunko bɛ tila ka taa nin tila yɔrɔma saba de. Ah. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko yala ni yani ekɔliden denmisɛnnin dɔ a bɛ ekɔli la, a fa tɛ se k'a ka kalo saraw kɛ, yala i bɛ se k'a ka kalo sara ye ka jɔ n'a ka musaka ye, yala o bɛ sadakatul jariya kɔnɔ wa? Bon, ko ekɔliden ko i bɛ se k'a ka, a fa dɛsɛra a kɔrɔ, i bɛ se k'a ka kalo saraw sara ye, a bɛ don sarakati jariya kɔnɔ wa? I ma dɛsɛ kuranna durusibagaw ma, n'i bɛ minnu ka kalo sara sara. I ma se madrasa kalanden ma, minnu bɛ diina kalan ni arabu kalan, n'i b'a sara, n'i bɛ a ta bɛ kɛ sarakati jariya. Kana ta ekɔliden ta sara ka kuranna durusibagaw to yen, kana ta ekɔliden ka kalan sara ka madrasa kalanbagaw to yen. Ah. O kɔfɛ, an balima dɔw fana y'a ɲininka. Ah, ah, ah. Ah. Ah? Misi jago cogo di? Ko misi feere ba dagaba munna mina ye minan dagalen de ye silamɛya sariya la, feereli dagara. Ah. O kɔfɛ, an balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko tubabu kalo kalo laban, baarakɛla bɛɛ, fɛn o fɛn bɛ gouvernement baara la, u bɛ sara fila de d'i ma o la, kalo kelen sara fila. Ɔ donc sisan ni sara fila nin a dagalen don silamɛ ɲuman ye, i ka minɛ wa? Bon, ko dɔ ko minnu bɛ gouvernement baara la, kalo kalo u bɛ sara fila de d'i ma, a dagara silamɛ ka minɛ? Kalo laban. Kalo laban. Donc min bin dololen bɛ gouvernement ko de la, an tɛ kuma o la. Ko ko dololen bɛ gouvernement ko de la, an tɛ kuma o la, an t'a dɔn. Gouvernement yɛrɛ de ye ɲɛma ye, bayitulumaliw b'a yɛrɛ de bolo, a y'a kɛ ni hikima ni min ye, an t'o dɔn, an tɛ kuma o la. Ah. O kɔfɛ a ka Ah? Bon, ko dɔ ko wama unzila ala malakini bi babila haruta wa maruta, ko haruta ni maruta malikiya de ba, malikiya fila de don, malikiya de ye haruta ni maruta ye malikiyaw de. Aha. O kɔfɛ an ba Ah? Ne y'an bamuso dɔ ka ɲininkali ye ko dɔ de ye wari kalifa la, ko k'a b'a kɛ furunafolo ye. O la mɛ na o tigi tora a bɛ ka wari minɛ dɔɔni dɔɔni, ka wari minɛ dɔɔni dɔɔni, n'o ye min minɛ a b'a sɛbɛn. Bon, fo ka na wari dɔgɔya. Bon, wari dɔgɔyalen kɛ, ale nana sisan wari in kana ale ka so kɔnɔ, ale taara ka taa wari bila banki la. Bon, kɔfɛ banki taara faillite la. Ko yala ko o wari saralen b'a kan wa? Bon, ko dɔ ko dɔ ka wari maralen tun b'ale ale bolo, ko a ye mori in lasago ale ka kalifa ale ma, ko a bɛ pour a bɛ muso furu n'a ye. Mais a tora ka wari in ta dɔɔni dɔɔni, a tora ka wari in ta dɔɔni dɔɔni, fo wari in a nagasira quoi. Ko ale siranna wari in kana ba taara bila banki la, banki taara faillite la, ale b'a sara wa? Ahan, n'i taara bila banki la, n'i m'a fɔ a ye, i m'a sara ye, a yɛrɛ dara e de la, a bɛ banki dɔn, ale bɛ banki dɔn, ale dara e de la ka na wari di e ma, e de kan k'a ka wari mara. N'i taara bila banki la, i m'a sara a ma, a ma jɛn n'a ye, n'o tiɲɛna, i b'a sara de. Ah. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko ni muso bɛ a ka furusa idda la, yani furusa sabanan, yala n'i bɛ minɛn min san komi fini, i ka fini tɔw ye, i bɛ se ka dɔ san ale ye wa? Bon, ni muso min furu sara saba dafara, e ka muso tɔ ye tuguni, hara tɛ da i ka so kɔnɔ, a ka nafagati t'i kan. Ah. O kɔfɛ, an balima dɔ y'a ɲininkali kɛ. Ah. A y'a ɲininkali kɛ ko Ale b'a fɛ ka muso dɔ de furu, muso nin bɛ baara de kɛ, ale b'a fɛ ka baara bila. An k'ale tɛ se ka baara bila parce que a bɛ a ba de balo, minnu b'a balo o bɛ fatura. A y'a musaka calculer k'a yira a la, n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka jɔ kɔrɔ, o ka ca. Yala a bɛ se k'a to baara in na k'a furu wa? Bon, ko ale ye muso dɔ ɲini furu la, ko muso ko ko ale bɛ baara de la, ko a ko muso in ka baara bila, ko a ko a tɛ se ka baara in bala, ale de bɛ a bangebagaw balo. A han? Ko ale de b'a bamuso balo, a bɛ baara kɛ ka bamuso balo. Bon, ni cɛ bɛ se ka jɔ ni a bamuso ka balo ɲɛ, ko ale bɛ baara bila, ko ye kala kelen, o cayara cɛ ma. Bon, ko ale bɛ se ka muso in furu k'a to baara la, o bɛ sagi ka t'i yɛrɛ de ma. Sarati de filɛ nin ye. Ni muso sɔnn'i ka sarati ma, filɛ, n'a ma sɔn i ka sarati ma, diɲɛ ka muso ka ca, taa muso wɛrɛ furu. A y'i ka sarati de fɔ ye, ani ne bɛ baara bila, i bɛ jɔ ni n ba ye. N'i bɛ se i kun b'o sarati kɔrɔ, o ta. N'i kun t'o sarati kɔrɔ, e t'a fɛ a ka baara k'i bolo, diɲɛ muso ka ca, to yen. Wali muslimina surutimu ni sarati sugu silamɛya sariya ma ba ma. Ni muso y'a sarati ka, ah, n'i ye ne furu, n tɛ se ka mabɔ n ka mɔgɔw la, n'i jɛnna n'a ye sarati ta kan. Ciden ko sarati min kan ka dafa ka tɛmɛ sarati bɛɛ kan, sarati min kɛra sababu ka muso ɲɛfɛla ladaga ye. Masala, ni muso ko ne tɛ furu i ma, komi a ye nin sarati sugu min fɔ, n bɛ baara de kɛ k'i n ba balo, ni e y'a sarati, i jɛnna n'a ye, i y'a ta, sarati in dafali i ka wajibi ye. N'i bɔra a la don o don, a dagara muso a k'a ka furu sa. Ah, ni muso ko i bɛ ne furu de, mɛ ne tɛ se ka mabɔ n ba la dɛ, i bɛ yɔrɔ ɲini ka kɛ n ba kɛrɛfɛ dɛ, n'i ye nin sarati ta muso ye, ciden ko nin sarati dafalen ka wajibi de ye. N'i ye sarati in bɔrɔtɔ don o don, a dagara muso fana k'a ka furu sa. Donc nin sugu n'a ko ne bɛ baara kɛ, ne bangebaga musow tabaga t'a la, n yɛrɛ de b'a balo, ni e yɛrɛ y'a dɔn ko i bɛ se k'a ta, a bɛ baara kɛ silamɛya sariya kɔnɔna la, silamɛya sariya kadiri kɔnɔna la, i b'a ta. Mɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn ni e y'a ta, tɛ se ka baara kɛ i bolo silamɛya kadiri kɔnɔna la, e kun tɛ sarati in fana kɔrɔ, diɲɛ muso ka ca, to yen ka taa muso wɛrɛ furu. Ah. Muso in yɛrɛ, muso in yɛrɛ ne wele, ni muso yɛrɛ ɲɛ wele, e filɛ ka an filɛ ka bɔ min na, n b'a dɔn a bɛ Kodowari, a ye ne wele ka ne ɲininka, ne ye perepere latigɛ di a yɛrɛ ma. Bon, ɲininkali sugu bɔ ye tiɲɛ la, n ko hali fɔli maloya bɛ n na quoi. Diɲɛ laban ka ko dɔ bɛ, Ala ka kisi k'an tanga. Ko muso dɔ de don, ko ale furula cɛ dɔ ma, ja kurusila gosi bɛ cɛ la, mɛ cɛ y'a dogo ale la, a ka fɔli la de, Alahu alam. Bon, ko ale furulen de, a y'a sɔrɔ kurusila gosi bɛ cɛ la, ko cɛ ko a k'ale sutura, ko a k'ale sutura, ko ale ko tiɲɛ la ale fana tɛ se ka to nin ka ten, ko cɛ ko ale a ka ale sutura kafoɲɔgɔnya wagati min ye cɛya manalama, ko a b'o kɛ ka mako ɲa, k'o bɛ cogo di, o ye ka haramu ye. An y'o fɔ yɛrɛ. Ala ko walladhina hum li furujihim hafijuna illa ala ajwajihim aw ma malakat aymanihim fa innahum khairum malumina faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul aduna. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye awa i ka ewa sahawa ani ka kafoɲɔgɔnya ɲɛnabɔ lawaji bɔli ni damu ye, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲini cogo wɛrɛ la, Ala ye cogo fila dɔrɔn de fɔ, i ka furu cɛ ou bien ewa muso, i ka furu cɛ ou bien cɛ i ka furu muso, ou bien aw bolo ye jɔnmuso minnu mara. Ala ko ni mɔgɔ min sera ninnu ma ka damu sɔrɔ ka lawaji bɔ, jalaki t'i kan. A ko mɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka lawaji bɔ ni damu ni fɛn ye, min nin fɛn fila kɔfɛ i y'a cɛla manamana min filɛ nin ye, cɛ k'o k'i la, o ye haramu ye, o tɛ bɛn i ye. N'i bɛ se ka sabali, dɔnnikɛbaaw y'a fɔ, ni nin n'a ɲɔgɔnna bɛ muso ewa cɛ la, musow dɔ bɛ, n'i bɛ se ka sabali, i yɛrɛ y'a dɔn cɛ ye diinɛtigi de ye, jogo ɲumantigi don, Tawhiditigi don, ala faamu salafu salihin. A i ko nin cɛ bɛ cogo min, bon ni ne tora ka bɔ a bolo, nin ka muso sɔrɔ min ka ladon ka dɛmɛ a ka diinɛ la, a ka gɛlɛn. N bɛ se ka muɲu, ne bɛ se ka muɲu, n bɛ sabali a kɔrɔ pour ka nin ladon, a ka diinɛ ka sabati a bolo. I b'a baraji sɔrɔ, e de ka hakɛ don. N'i yɛrɛ y'a dɔn n bɛ se ka muɲu, n bɛ se k'i yɛrɛ minɛ, n ka nin dɛmɛ ka ayiwa a ladon pour a ka diinɛ bɛ sabati a bolo cogo min, ka dɛmɛ a ka diinɛ la, i b'a baraji sɔrɔ, baasi t'a la, e de ka hakɛ don. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ne bɛ cogo cogoya min na, n tɛ se ka sabali ayiwa cɛ ayiwa ayiwa cɛko kɔrɔ k'i n to a la, ne tɛ se ka sabali nin cogo la, yamaruya d'i ma i ka furu bɔ. A sutura ye mun ye? Kana taa fɛn de lakali mɔgɔ ye dɔrɔn. E bɛ se k'i ka furu bɔ, mais e kana taa fɛn dɔ lakali. Ne bɔra a bolo, a bɛ ten de, a bɛ ten de, a bɛ ten, i da de. N'i bɛ muɲu, muɲu, i k'a ladon, i n'a baraji sɔrɔ. A n'i tɛ se ka sabali o kɔrɔ, i tɛ se ka muɲu o kɔrɔ, i ka furu sa, i ka bɔ a bolo, mais i k'i da minɛ. Ah. Bon, ko dɔ ale y'a ye ko n'a bɛ salamu bila, salamu fɔlɔ kini na, salamu aleykum rahmatulahi, salamu ewa numan na, salamu aleykum rahmatulahi wa barakatuhu, ko ale y'a ɲininka ko del dɔ y'a ɲininka ko delilu, ko ale y'a ye karamɔgɔ dɔ de la. Karamɔgɔ tɛ delila ye. N'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ min y'a fɔ, o ye delila f'i ye ko a delila ni hadisa ni hadisa de. Donc an bɛ min dɔn, n'a dɔnnen don, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi. Donc hadisaw dɔ bɛ na k'a fɔ barakatu, hadisaw bɛ na ka magfiratu fara kan, mais dɔnnikɛbagaw bɛɛ ma sɔn o hadisaw ma. U ko ciden yɛrɛ dumina min kan, min cayara a bolo, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, ka da o la, o de ka ɲi. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ka bɔ Faransi, ko waati dɔ la ko san bɛ gɛlɛya u fɛ ka caya kosɛbɛ, ka daminɛ sɔgɔma walima midi, su minuit ninnu na, fo ka taa bila salifana. Yala ni nin san sugu nana, i bɛ se ka salifana lasara fara ɲɔgɔn kan? Ayi, ko a bɛ min? Faransi. Lasara ni salifana. Ko dɔw ko olu bɛ Faransi, bon sali sanji bɛna ka caya sufɛlaw la, tilefɛlaw la, u bɛ dege ka salifana ni lasara fara ɲɔgɔn kan wa? Fɔlɔ, ɲininkali bɛ bɔ jamana jamana la, u k'u janto a la. I bɛ dugu min na, fɔ an ye, parce que dɔw bɛ nkalon tigɛ. Nin bɛ nin jamana la, mɔgɔw bɛ sɔrɔ u b'a fɔ a tɛ. Dɔw ye nin hakilina yira n na. Ni mɔgɔ min ye ɲininkali bɔ jamana min na, a bɛ dugu min na, a k'a dugu fɔ aw ye, parce que i b'a sɔrɔ jamana fana kɔnɔ, dugu dɔ bɛ, ko dɔ bɛ, dugu dɔ bɛ, a tɛ yen. Ale bɛ dugu min na, a bɛ yɔrɔ min, a k'o de fɔ, nin ko bɛ yen. Mais i kana danbe ka taa jamana ma ten. Donc min ye sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan ye, Ahmad bun Hanbali ka majabi ma sɔn a ma, Imamuna Maliki ka majabi ma sɔn a ma. Min ye sali fana ni lasara ka fara ɲɔgɔn kan, safo ni futuri, o bɛ Ahmad ka majabi kɔnɔ. Safo ni futuri ka fara ɲɔgɔn kan, o bɛ Maliki ka majabi kɔnɔ. Abu Hanifa, o kɔni ma sɔn jamu yɛrɛ de ma pewu, jamu min bɛ kɛ Arafa ni Mudilafata, n'o tɛ. Abu Hanifa kɔni ka majabi, jamu ko yɛrɛ de t'a la ni Arafa ka jamu tɛ ani Mudilifata. Imamuna Safayi de ko sali fana ni lasara bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, futuri ni safo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'a darura nana, o bɛ Safayi ka majabi de la. Bon, dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen, sali fana ni lasara bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan Buna Basi ka hadisa in kosɔn. N'a ko ciden ye 8 fara ɲɔgɔn kan, a ye 7 fara ɲɔgɔn kan, a ko ɛwa sanji tɛ, siranya tɛ, sanji tɛ, bila kawfi wala matari, siranya tɛ, sanji tɛ, ko a y'u fara ɲɔgɔn kan. U ko Buna Basi ma, ciden ye nin kɛ mun kama? A ye jamu kɛ bila kawfi wala matari, siranya tɛ, sanji tɛ, a y'a kɛ mun kama? Ko li alla yuharija ummatahu, ka degun bɔ a ka manton kan, pour a kana a ka manton degun. Ni hadisa sarobagaw ko mɔgɔ minnu bɛ nɔgɔya kɛ jamu la, ko fitini dɔrɔn ka jamu kɛ, ko ciden yɛrɛ ye jamu kɛ yɛrɛ, ko sanji yɛrɛ tɛ, siranya tɛ, hadisa sarobagaw ma sɔn o ma. U ko n'a y'a sɔrɔ seebaw ka laada don, ciden ka laada don ka jamu kɛ, ko jamu kun tɛ, mun na seebaw bɛ bunabasa ɲininka? Parce que a bɛ seebaw bolo, jamu tɛ se ka kɛ ten o, fo darura gɛlɛn dɔw de ka sɔrɔ yen. O de y'a to seebaw ma bunabasi to ye. U ko mun na ciden y'o kɛ ni sanji tɛ, siranya tɛ, mun y'a y'a kɛ? A ko li alla yuharija ummatahu. Bon, bunbaji ko nin jamu ko a ma kɛ gansa de, ko dɔ tun bɛ bunabasa m'o de fɔ. I ma bana dɔ tun bɛ Madina a don, bana min komi bana minnu bɛ na n'u bɛ mɔgɔ caman minɛ, mɔgɔw ta kana sagin ni bɔli ka gɛlɛn u ma, bana dɔ tun bɛ, u bɛ degun kɔni dɔ tun bɛ. Bunabasa m'o de fɔ. A ma fɔ ko a ma kɛ foyi foyi kama o, a ko sanji de tɛ, siranya tɛ. Mais est-ce que a ko a y'a kɛ de foyi tɛ? Est-ce que o de fɔra? A ko sanji de tɛ, siranya tɛ, mais ko dɔ kɔni tun bɛ, a ma fɔ. Mɔgɔw ka nin faamu, ciden ma jamu kɛ fu tɛ, a ma jamu kɛ fu tɛ. Mun b'o nin yira an na? Ciden yɛrɛ tile la, sanji ye dɔgɔkun dafalen kɛ, sanji bɛna a bɛ suuru Madina su ni tile. O dɔgɔkun dafalen sanji, hadisa si tɛ yen ko ciden ye futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan. Hadisa tɛ yen ko a ye salifana ni lasara fara ɲɔgɔn kan. Hadisa sahalen don Bukari kɔnɔ. Ka ciden to minbari ka fɔ cɛ min nana ko ciden ko dabaw halakira, sanji tigɛra, dabaw halakira, Ala deli an ye sanji kana. Ciden y'a bolo fura kɔrɔta minbari kan, Allahumma aqshina, Allahumma aqshina, Allahumma aqshina. Hari u bɛ don Anasi ko u bɛ don misiri kɔnɔ, hari kaba nɔgɔ taamasiyɛn tɛ sanfɛ. Mais nin duwawu, Ala ye kaba nɔgɔ de bɔ sanfɛ ka sanji ka pɛrɛ. O bɛ bɔ min kalama, ciden ma, a ma jigin minbari kan, sanji y'a damina. Ciden bɛ jigin minbari kan cogo min, ciden ka misiri yɛrɛ, ji donna misiri kɔnɔ de ka ciden ɲigin, ji b'a kɛ ka tɔnne ka bɔ bonbosi la. Ji de tun bɛ don olu ka misiri kɔnɔ ni ji nana, mais ciden ma jamu k'a dɔn dɛ. Awa, ka taa o juma fo a juma kunɲɔgɔn, ji bɛna juma kunɲɔgɔn dɛ. O cɛ kelen ko ciden ma tuguni, a ko Ala deli ji in ka jɔ, kogow bɛ binna, dabaw bɛ halakira. Ciden ko Allahumma hawalayna wala alayna. A ko Ala ji jigi an kɛrɛfɛ Madina kulubaw kan, dingabaw la, irituw la, ji in jigi ye, ji kana jigi dugu kɔnɔ. O bɛ bɔ min wagati, Madina kɛrɛfɛlaw bɛɛ ɲɛ bɛ ji la, bɛ jigin a bɛɛ la, mais Madina ji kelen tɛ tɔnni a kɔnɔ. Dɔgɔkun mumɛ, su ni tile ji bɛ suuru. Ciden ma jamu kɛ dɛ, a ma safo ni futiri fara ɲɔgɔn kan, a ma salifana ni lasara fara ɲɔgɔn kan. Donc jamu ka nɔgɔ hadamadenw bolo cogo min, salaya dɔrɔn de don. Sali ma bɔ an bolo dɛ, salaya de don, ani sali ma bɔ an bolo, o de y'a to jamu cayara. Donc an bɛna ka ɲininkali kan, salifana ni lasara bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan koma sahalen na, mais a darura gɛlɛn n'a nana. Dɔnnikɛbaaw ko an bɛ duguw ni kabutaliw kɔnɔ cogo min, ni ji nana janko Faransi, an t'a yɔrɔ bɛɛ dɔn, a yɔrɔw dɔw bɛ yen ko bɔgɔ ni cɛncɛn yɛrɛ tɛ ye. Ni sanji nana cogo o cogo, ji bɛ n'a taasira de don. I sen tɛ cɔrɔ bɔgɔ kelen na, i tɛ cɛnni ko i bɛ bin. Dɔnnikɛbaaw ni ko min b'o o cogo la, n ko mun y'a to hari fiqhu la, Maliki ma jaabi fiqhu la, u ko jamu minnu ka kɛ, u ko lidahadi aw jala, ko ni sanji nana dibiba b'a la, mɔgɔw bɛ cɛnni ka bin, n'i bɔra yɔrɔ la dɔrɔn sen bɛ cɔrɔ bɔgɔ nɔɔninenw kɔnɔ, k'o de la ko jamu bɛ kɛ. Hari Maliki yɛrɛ ka ma jaabi, sanji bɛɛ tɛ jamu ye o. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔ minnu bɛ kabutaliw kɔnɔ, salifana ni lagasara, ni sanji nana cogo o cogo, a tɛ mɔgɔ si ka circulation jɔ. E bɛ se ka misiri fara ɲɔgɔn kan ka jamu kɛ misiri kɔnɔ ko salifana ni lagasara. I bɛ bɔ misiri kɔnɔ kilo ta kilo duuru, ni kiliyan dɔ nana i bɛ boli ka taa minɛn dɔ ta, i tɛ sigi. Donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yɔrɔ la, ni ji nana dɔrɔn a bɛ taa, ji tɛ sigi, ni i sen bɛ cɔrɔ a la, bɔgɔ nɔɔni tɛ yɔrɔw la, salifana ni lagasara mɔgɔ ka man ka fara ɲɔgɔn kan. N'a darura gɛlɛn nana, fɔlɔ burusiw tun bɛ cogo min, sanji bɛ suuru ka na dɔrɔn, fɔlɔ hari mɔgɔw bɔtɔ ka taa ciw la, u bɛ kankari da u ye, a kana taama kogo kɛrɛfɛ dɛ, kogo bɛ bin u yɛrɛ de ye sisan, mɔgɔw bɛ tiɲɛni, bɔgɔ nɔɔninen bɛ yɔrɔ bɛɛ, olu n'a ɲɔgɔnna ye darura ye. Mais dugubaw la tɛ, ji bɛ n'a taa yɔrɔ, e bɛ bɔ kilo 10 taama, ni sanji nana cogo o cogo, i bɛ se ka kilo 10 taama, i sen tɛ sɔrɔ bɔgɔ la, i tɛ tiɲɛni yɔrɔ la. Aw bɛ salliw fara ɲɔgɔn kan yen ko salifana lasara ka fara ɲɔgɔn kan. Ninnu ta darura ye. O de y'a to Saudiya a tɛ olu ka sariya la ye k'u ka salifana ni lasara fara ɲɔgɔn kan. U dɔnnikɛbaaw b'a fɔ ko kuma salen don a ka kɛ dɛ, mais u t'a kɛ. Hali safo ni futuru. N delila ka jamu ko fɔ don dɔ la, dɔ ko ko ale ye san 15 kɛ Madina, ko hali don kelen a m'a ye jamu kɛra. San 15. Cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma, a ko ale ye san 20 kɛ Saudiya. K'a fɔ sanji de filɛ, u ye jamu de kɛ futuru ni safo ko sanji, u bɛ salifana ni lasara ko sanji, ko san 20 y'a kɛ Saudiya m'a ye. Ninnu hami de b'u ka diinɛ la, u hami de bɛ sali la. Donc an bɛ min fɔ, futuru ni safo bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a darura nana, salifana ni lasara bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a darura gɛlɛn nana, u bɛ fara ɲɔgɔn kan. Wala, mais ni a darura gɛlɛn tɛ, wajibi ye mun ye, lesiri ye mun ye, sali wagati de b'a la. Wa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lesiri farda a wajilen bɛ hadamaden kan i ka sali kelen kelen sali a ka wagati de la. Ala ko a ye saliw nata cogo la, a k'a dɔn sali min filɛ nin ye, a nati k'a kɛ ka nata cogo la, farda don aw kan. Wagati min fana fɔra sali la, i k'o kɔlɔsi, Ala k'o fana ye farda de i kan. An k'an janto nin, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.